Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. An lamɛnbaaw ani yantuma a y'aw bisimila buna adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM don kibaru kɛnɛ kana na bi don kibaru kunnafoni bakurubaw filɛ nin ye wulikajɔ belebeleba kɛra gawukaw fɛ yen nɔ waasa gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔ jugu min bɛ ta ka musolakaw ani bogotiginiw sɛgɛrɛ waasa u bɛ se ka dabila cogoya min na an n'a kuma o kan bi don kibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye jɔnjɔn taara k'a di baɲumankɛtɔn Amsod ma k'a da u ka wulikajɔ belebeleba kɔni kan san 2025 ka buna adamadenya dɛmɛ ta ka sen tanu kɔni sɛgɛrɛ an na kuma o fana kan bi don kibaru kɔnɔna na ninnu de ye bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunkun n'u ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na aw ye a y'aw danse don kibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura don kibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na tile 16 wulikajɔ minnu donna an ka jamana kɔnɔna na waasa ka se ka gɛrɛntɛn ani tɔɔrɔ jugu min bɛ ta ka an balakaw sɛgɛrɛ o ka se ka dabila cogoya min na o baara kɔni kurunbɔ karila gawukaw fɛ yen nɔ ka bɛn sibiri don novembre kalo tile 29 san 2025 cɛ ni muso denmisɛn fara maabakɔrɔ kan u bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ni ka jɛ ka kuma kelen kɔni fɔ o de ye gɛrɛntɛn ani tɔɔrɔ min bɛ ta ka musolakaw sɛgɛ gawukaw fɛ yen nɔ o ka se ka dabila fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni kɛnɛ belebeleba in kan dɔnkiliw kɔni dara ni ka bonyamasegi ani tasibila kɛ ka ɲɛsin an balakaw ani musolakaw kɔni mɔ ni baara belebeleba in nun donna Gawo ale kɔni ka soba fɛ min ɲɛsin bɛ musow den ani denbaya tagali kɔni mɔ ka fara buna adamadenya dɛmɛ kɛbaw ani Gawo maa ɲɛmaw ka taa fara dɛmɛba jɛkulu kɔni kan nin bɛɛ de jɛra ni ka musow ka hakɛ lafasa ni kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na fɛn min ye maa minnu kɔni kumana u bɛɛ lajɛlen kɔni ye lafaamuyali ta ka ɲɛsin Gawo sigibaga bɛɛ lajɛlen ma waasa muso ani bogotiginiw olu bɛ se ka kɛ yɔrɔ lakananen na cogoya min na ni ka se ka u ka ɲɛnamayaw kɔni kɛ. HDFM tɔgɔla Sumayila Sagara ale de ye kunnafoniya kɔni ta ni ka a lase an ka kunnafoni disoba la. Alsa an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye sibiri don ni o bɛnna novembre kalo tile 29 san 2025 ne ka maki maaw olu kɔni ye u ka waleɲuman dɔn kɛnɛ belebeleba kɔni sigi ka ɲɛsin malidenw ani jɛkulu ma maa minnu ka wulikajɔ kɔni bonyana jamana in kɔnɔ u ka baaradaw kɔni na ka se ka jɔnjɔn ta k'a di u mɔ ni u k'a ma ko golden people fɛn min ye ni kɛnɛ belebeleba in kan baɲumankɛtɔn Amsod maaw olu kɔni ye jɔnjɔn kɔni sɔrɔ min b'a jira k'a fɔ ko buna adamadenya baɲumankɛtɔn kɔni na Amsodi ale de kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnma dan san 2025 kɔni kɔnɔna na u ka ɲɛmaaba ni o ye Musa Aba Jalo ye ale tun bɛ nin kɛnɛ belebeleba in kan min ye jɔnjɔn tara ni k'a di a yɛrɛ kɔni bolo ma a nɔfɛ jama olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ a nɔfɛ ni ka se ka a kɔkɔrɔma don nin kɛnɛ sanuma in kɔni kana na a kɛlen kɔ ka jɔnjɔn kɔni sɔrɔ a tɛgɛ la a y'a dantigɛ a ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. Donc suna ne ni signalemba parce que ni distinction ouais distinction ba parce que en jeu national nous an bɛ dongo don an bɛ baara caman kɛ ka dɛsɛbagatɔw dɛmɛ zone humanitaire ninnu kɔnɔna la donc vraiment de trophée de vraiment a bɛna encourager ni trophée de n ka baarakɛɲɔgɔnw ma parce que dongo don u bɛ baara kɛ dongo don u bɛ u ka vie risquer ka dɛsɛbagatɔw dɛmɛ donc vraiment ni trophée a diyara n ye kojugu. An bɛ taa an ka jamana kunnafoni kunkuru la an b'o daminɛ Tɔnbutukaw fɛ yen nɔ min ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni bolo bɔra ni k'a bila ka ɲɛsin maaw kɔni ka kɛnɛya sabatili ma maa minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la waasa olu kɔni bɛ se ka cɛnimusoya ale kɛnɛyaw kɔni sɔrɔ cogoya min na gundam ani ɲɛfugekaw kɔni fɛ yen nɔ u ka wulikajɔw kɔni kɔnɔna na u ye sɛgɛsɛgɛli kɔni ta ka ɲɛsin maa 320 bɔɲɔgɔnko kɔni ma bana ale kɔni nasiraw kɔni fɛ maa 20
ani duru olu ta kɔni kɛra kɔnɔmaya ale fɛsɛfɛsɛli ye maa 15 o kɔni kɛra jigini kɔni kɔfɛ o kɛnɛya sɛgɛsɛgɛliw kɔni ye fɛn min y'a ta k'a lajɛ u ka ni wulikajɔ kɔnɔna na u ye kɛnɛ 15 u y'o de sigi waasa ka se ka kunnafoniya jɔnjɔn ka o kɔni lase maa 300 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni ye nafa sɔrɔ u ka ni kɛnɛ 15 in kɔni na o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen maa 90 minnu kɔni ni olu bɔra tɔɔrɔjugu ani gɛrɛntɛnjugu kɔni na ka se ka kumaɲɔgɔnya ta ka olu sɛgɛrɛ u hakiliw bɛ se ka sigi cogoya min na ni bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ u ye min ye minɛn kɔni ta k'a di maaw ma maa minnu ni olu kɔni mako bɛ a la kɛnɛya nasiraw kɔni fɛ min bɛ tali kɛ musolakaw olu ka saniya minɛnw olu kɔni sara dara fo ka taa se minɛn wɛrɛw kɔni mɔ ni wulikajɔ belebeleba in a kokɔrɔma donna l'INFP maaw ani Canada olu de y'a musaka kɔni bɔ. An bɛna Bamakɔ yan nɔ dɛmɛ taara k'a ɲɛsin du 222 ma maa minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka na u kun kalifa Bamakɔ yan nɔ fo ka taa se maaw ma maa minnu fana ye u jatigiw kɔni ye ni seba tɛ u ye Croix Rouge maaw u ni fo ka taa se min ye Sini jamana olu kɔni ka lasigidenso ma u ye bolodiɲɔgɔnma kɔni kɛ ni ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin ni maa kofutaw ma dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ malo ɲɔ tulu sukoro o n'a ɲɔgɔnnaw waasa ka se ka maa ninnu u ka se ka bɔ kɔngɔ ani minɔgɔ la cogoya min na ni ka se ka u yɛrɛ ye jamanadenw tɔw kɔni cɛla cogoya min na dɛmɛ ale kɔni nasira fɛ ni wulikajɔ belebeleba in a kɛra ni an ka jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani buna adamadenya yiriwa ma olu ka dɛmɛ ye. An bɛ taa kɔkan jamana kibaruyaw la an b'o daminɛ Sudan jamana na u ka dugu min bɛ n'an k'a ma ko Darfur ko an bɛ waati min na ko sisan gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔ a t'an bɛ ka maanifinw kɔni sɛgɛrɛ min ye diɲɛ tɔnba min bɛ ni olu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ lujuratɔw olu kɔni dɛmɛli ma olu de kɔni ye laseli kɛ ni k'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan ko buna adamadenya dɛmɛ kɛbagaw olu kɔni ka baara ko a gɛlɛya bɛ u bolo bari sabu dɛmɛ kɔni ka dɔgɔ u bolo kɔnɔ waasa ka se ka maanifinw kɔni dɛmɛ nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sudan jamana kɔni kɔnɔna na k'u kɔni b'a la ka ɲɛnawoloma kɛ waasa ka se ka dɔ dɛmɛ ka dɔ kɔni to yen o jagoyara u ka bari sabu fɛn min b'u tɛgɛ kɔnɔ a ti bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ ko maa lujuratɔw ko olu kɔni kun gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔ bɛ olu ka kɔrɔ nka fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ kɛlɛ fana nana don o la ko o kɔni b'a jira k'a fɔ Sudan jamana an bɛ waati min na ko sisan min ye lujuratɔw kɔngɔ ani minɔgɔjugu kɔni talen don ka u sɛgɛrɛ k'a da u ka lahalaw kɔni kan fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ baɲumankɛ tɔn in ale kɔni ye welewelemada kɔni kɛ k'a ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma waasa maaw bɛ se ka wuli ni ka Sudan ale kasaraw kunbɛn. An bɛ taa Gaza ale kibaruyaw la kalo kelen u ka kɛlɛ sonsoro kɔni kɔfɛ min ye Amnesty International maaw u kɔni ye welewelemadaw kɔni kɛ ka ɲɛsin Gaza ale kɔni kɔnɔna ma bari sabu ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko u kɔni ka bunadamadenya taabolo ko an bɛ waati min na ko sisan ko gɛlɛya kɔni donnen don a la fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko hali n'a y'a sɔrɔ dɔ kɔni bɔra muguciba kɔni na Gaza ale kɔni kɔnɔ nka min ye baloko dɛsɛ jiko dɛsɛ ani furantanya ko o kɔni kɛlen don ka Gaza ale jamanadenw kɔni tɔɔrɔ an bɛ waati min na ko sisan buna adamadenya dɛmɛ ko o fana t'a la ka se a secogo bɛɛ lajɛlen na bari sabu sira dan bɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ fɛn min ye o de la u kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ furako dɛsɛ ka taa se baloko dɛsɛ kɔni mɔ o kɔni talen don ka Gaza ale kɔni sigibagaw kɔni sɛgɛrɛ. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kibaruya minnu kun bɛ an bolo buna adamadenya ani yiriwa arajoso HD FM sanfɛ ka bɛn bi ma o de kun ye ninnu ye a lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa arajoso HD FM de Mankana.